Ilahu lhaqu alladhi la tanbaghi l'ibadatu illa lahu. Bato fɛn si tɛ yen min ka bato ye tiɲɛ ye ni Ala kelen pewu tɛ. Bato fɛn si tɛ yen ni bato tiɲɛlama kan ka kɛ min ye ni Ala kelen pewu tɛ. Li'annahu ju sultanil azim, Ala de ye masaba in ye. Alladhi ma sha kana, ni Ala ye min ka di Ala ye a b'o kɛ. O ma lamu yasaw lamu yakun, ni Ala ma min kanu o ka kɛ, o tɛ kɛ. Wa kullu shay ilayhi faqiru, fɛn o fɛn ye danfɛn, a bɛɛ hatagilen bɛ Ala de la. Jalilun ladayhi, a bɛɛ dɔgɔyalen don, a bɛɛ ye maani ye Ala kɔrɔ. Maaba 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 de ye de bolo maani Ala kɔrɔ. E b'a fɔ min ma seku maaba de, maani Ala kɔrɔ, mɔgɔ hatagilen ka taa Ala ma. Ni Ala y'a ka sugunɛ jɔ, a bɛ wɔsi wɔsi dan de, fɛn bɛ bɔ a la min tɛ wɔsi ye. Ala k'a ka sugunɛ kale dɔrɔn, fɛn bɛ bɔ a la i ka maaba la, fɛn bɛ bɔ i ka seku la min tɛ wɔsiji ye. Hadamaden, an ka Ala dɔn, an ka Ala dɔn, an ka Ala kelen pewu bato. Ala ko Ala de ye tiɲɛ ye. Wa annama yad'una min duni huwa al-batilu, fɛn o fɛn bɛ bato ka fara la ka bɛn nkalon, ay min al asnami wal andadi wal awsani wa kullu ma ubida min dunihi ta'ala fa huwa al-batilu. Fɛn o fɛn kɔni batora ka fara Ala kan de, a bɛ nkalon. Li'annahu la yamliku darran wala nafa, parce que danfɛn si de tɛ, foyi si de tɛ ni tɔɔrɔ maralen b'a bolo, nafa maralen b'a bolo ni Ala kelen pewu tɛ. Tɔɔrɔ tɛ seku bolo, nafa t'a bolo. Bɔnɛ tɛ seku bolo, hɛrɛ tɛ seku bolo. Boli jɔlen b'o cogo la, dingɛɲɛso b'o cogo la, diɲɛ b'o cogo la, han, hɛrɛ t'a si bolo. Kununko b'o cogo la. Yiri minnu bɛ jamanaw kɔnɔ, duguw kɔnɔ, ni yiri masina kantigɛli bɛ kan, ni sanji gɛlɛyara, ni mana sina, n'i ma den sɔrɔ, i bɛ taa dafalen la. A bɛ nkalon, a bɛ danfɛ, a bɛ jamadati. Tɔɔrɔ t'a si bolo, nafa t'a si bolo. Ni masakɛ ɲuman sɔrɔla, fɛn o fɛn ye ji woyo de ye, a bɛɛ kan ka gɛrɛ de, u bɛ garidiɲɛw ka bila. Ni mɔgɔ mɔgɔ nana ko n bɛna joli bɔ ka kantigɛli kɛ, busa k'i ta fo i ka so. Yiriw ka tigɛ, yiri yiri bɛ barika ɲini, kantigɛli bɛ k'a la, dafalen bɛ k'a la, ka taa bɛɛ tigɛ k'a bɛ bɔ yen. Kaburu kaburu n'a a bɛ dilalen de don, sanke bɛ min na, o ayiwa kogo bɛ min na, sima bɛ min na, ka taa bɛɛ ci ka ni dugukolo kɛɲɛ. O de ye Ala ka sariya ye. Ali bun Abi Talibi, Abil Hayyaj, a nana Sahih Muslimu kɔnɔ. Don dɔ la, Ali bun Abi Talibi ko Abil Hayyaji ma, a y'a sɔrɔ Ali de ye silamɛw ɲɛmaa ye, a ko yali n k'i ci k'i bila baara dɔ la wa? Ciden yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ delila ka ne ci k'i bila ɲɔgɔn na la. A ko ɔhɔn. Ali bun Abi Talibi a ko cɛ in ma, Abil Hayyaji ma, ko taa nin dugu masina la, alla kabura musrifan illa sawaitahu wala suratun illa tamasitahu. A ko taa nin dugu masina la, kaburu kaburu kɔni bɛ yen dɛ, n'u y'a dila de ka kɔrɔta ka bɔ dugukolo la, i k'a bɛɛ ci ka ni dugukolo kɛ kelen ye. Foto foto bɛ, i k'a bɛɛ toucher ka bɔ yen. Kaburu minnu ni sanke b'o la, kaburu minnu ni kɔgɔ b'o la, kaburu minnu ni sima b'o la, ni silamɛya sariya ye jamana in sɔrɔ don o don, a bɛ daminɛ olu fɔlɔ de la k'a bɛɛ kari ka bɔ yen. Fɛn o fɛn bɛ bato ka fara la ka bɛn nkalon, Ala kelen pewu de ka bato ye tiɲɛ ye, a tɔn bɛ nkalon fi kirikiri. Ko i kana mɔgɔ wɛrɛ ta sapotɛ, a bɛ nkalon fi kirikiri. Ala ta de ye tiɲɛ, a tɔ bɛ nkalon fi. Ayiwa, dawakɛlaw dɔɔni welelekɛlaw fana b'a fɔ ko la ilaha illallah, masa min ye sankolo wolonfila da, masa min ye dugumakolo wolonfila da, masa min y'an yɛrɛ da, masa min y'an kunu sisan ka nati fajiri sali na, masa min ye an nati ni lasara sali na. La ilaha illa kɔrɔ tɛ nin ye. Hari Maka musiriki ye la ilaha kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ e kan. Hari Maka musiriki a ye la ilaha kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ e kan. Tuma min ciden nana Maka musirikiw ma ko qulu la ilaha illallah tuflihu, qalu ajala li alihata ilaha wahida inna haja la shay'un ujab. E u ko Muhammadu, Muhammadu ye bato fɛn bɛɛ kɛ bato fɛn kelen de bɛ. Min bɛ Lata bato, i k'a bila. Min bɛ Onjɛ bato, i k'a bila. Manata bɛ min bolo, i k'a bila. Denkɛso bɛ min bolo, i k'a bila. So bɛ min bolo, i k'a bila. An bɛ ka Ala kelen pewu bato. Aa, nin ye kabako de, an tɛ se ka nin kɛ. Ko Maka kafiru y'o de fɔ. Maka kafiriw yɛrɛ ko la ilaha illa kɔrɔ dɔ ye dɛ, ko bato fɛn wɛrɛ ni fɛn wɛrɛ si de kana ye e bolo ni Ala kelen pewu tɛ. E bɛ sankaba dali min fɔ, i bɛ dugumakolo dali min fɔ, i bɛ dolo dali min fɔ, n ko makankaw tun bɛ nin dɔn. La in salitahum man khalaqa samawati wal ardi la yaqulanna Allah. Ala ko n'i ye maka kafiriw ɲininka, jɔn ye sankaba wolonfila da, jɔn bɛ dugumakolo fila da, ayaw dɔ la, aw ɲɛw bɛ jɔn bolo, aw dusukun bɛ jɔn bolo, aw tilew bɛ jɔn bolo, jɔn bɛ kow latigɛ, u b'a fɔ ko Ala de bɛ nin bɛɛ kɛ. Hali Firawuna b'a dɔn Ala bɛ, Firawuna b'a dɔn Ala de ye sankaba da. En ko Musa y'a f'u ye, a ko lagadi alimuta ma anzala haula illa rabbu samawati wal ard. A ko Firawuna, ne ni kabako minnu minnu nana, e yɛrɛ y'a dɔn cɔ ko kabako minnu filɛ ne bolo, masa si ma ninnu jigin ni sankaba tigi Ala tɛ ani dugumakolo tigi Ala. Est ce que Firawuna nankariyara? U fana bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ni ka huja jɔ ɲɔgɔn kan. Est ce que kun t'a dɔn? Firawuna b'a dɔn. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zuluman wa uluwa. Ala ko ala, Firawuna, Ala ko ani Ala ye kabako minnu da, ko Firawuna bann'u ma de, mais a nin dankaliyalen de n'a ye. Mais yɛrɛ bonya ni tɔɲali de y'a ta ban u ma, a y'u nankariya, mais a dusukun dankalen don n'a bɛɛ ye. Awa, la ilaha illa kɔrɔ tɛ dɛ ko Ala de ye sankaba da dɛ, Ala de ye dugumakolo da dɛ, Ala de ye dolow da dɛ, Ala de bɛ sanji nati dɛ, Ala de y'an kunu. La ilaha kɔrɔ tɛ dɛ. U b'a fɔ ninnu ma tawhidu rububiyya. Tawhidu rububiyya kɛlɛ ma kɛ o nɔfɛ o, hali sɛtani b'o dɔn. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Sɛtani yɛrɛ ko Ala ma, a ko i ye ne da ka bɔ tasuma de la, i ye Adama da ka bɔ bɔgɔ de la. Hali sɛtani, a bɛɛ bɛ nin dɔn. La ilaha kɔrɔ t'o ye dɛ. A bɛ ban min na dɛ, sɛbɛnw kana don, bagaw kana don, dafalen kana kɛ suw ye dɛ. Kana taa i kun sulu sɛku kɔrɔ, kana t'i ɲɔngiri sɛku kɔrɔ, kana taa dingiɲɛso sɔn, kana taa iri sɔn, kana taa iri barika ɲini dɛ. La ilaha illallah kɔrɔ ye dɛ ko olu de gɛn k'olu bɔ yen, a tɛ se ka minnu fɔ. La ilaha kɔrɔ ye o de ye dɛ. La mabuda bi haqqi illallah. Bato fɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ni Ala kelen pewu tɛ. Fɛn o fɛn bɛ bato ka fara kan, ale bɛ nkalon. U ko diyagoya ko hadamadenw ka ninnu de sabati, e fana kana ban ninnu ta ma. Ni e t'a kɛ, a banna, e k'i ta kɛ, mais a fana ka a bila k'a ta kɛ. E Ala yɛrɛ ko min nkalon, aw ko diyagoya an da k'a fɔ k'o fana ye diinɛ ye. An t'a fɔ. Han? Ala yɛrɛ ko min ye nkalon ye, aw ko diyagoya ko mɔgɔw da ko de fɔ k'o fana bɛ tiɲɛ de kan, ko bɛɛ n'a ka bato cogo. Bato cogo kelen de bɛ diɲɛ kɔnɔ. N'a y'a sɔrɔ bɛɛ n'a ka bato cogo don, Ala bɛ ciden suganti k'u ci min na, e Ala tun tɛ diɲɛ to bɛɛ k'i ta fɔ, bɛɛ k'i ta kɛ, cidenw bɛ ci mun na? N'a y'a sɔrɔ ko bɛɛ k'i ta fɔ, bɛɛ k'i ta kɛ, kuranɛ jigin kun ye mun ye? Ala de ye bɛɛ da, a tɛ bɛɛ bila ten, bɛɛ k'i ta kɛ, bɛɛ k'i ta fɔ, komi kungo kɔnɔfɛnw bɛ cogo min. Mais ni Ala ye kuranɛ jigin k'a ka cidenw ci ka kuranɛ jigin, n ko o y'a yira de bɛɛ ka ta de tɛ fɔ, bɛɛ ta de tɛ kɛ, bɛɛ ka hakilina de tɛ kɛ. Ala y'a fɔ cogo min, ciden y'a fɔ cogo min, o de bɛ kɛ, o de bɛ kɛ dɛ. Sago tɛ e ye. N'i ye sago sabati i yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ yan, ha don kaburu kɔnɔ bannen. I tɛ ɲininka laïcité la, i tɛ ɲininka pays laïque la, i tɛ ɲininka ko an bɛ démocratie de la, i tɛ ɲininka ko anw ye seku batolaw de, i tɛ ɲininka ko n tun bɛ nin tɛrɛ. Ma rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka. I ye Ala bato cogo di? I tigi Ala, i y'a bato bato cogo ɲuman na fɔlɔ, ou bien a ma bato bato cogo ɲuman na, i bɛ ɲininka nin na. Diinɛ min tun b'a ka diinɛ ɲuman de wa, ou bien diinɛ galolama? Diinɛ, i bɛ ɲininka o de la. Ciden, i tugura ko ba, i ma tugu a kɔ. I fa tɛ ɲininka, a ka mɔgɔ fɔlɔ tɛ ɲininka, kabila kuntigi i tɛ ɲininka o la, i tɛ ɲininka segu la, i tɛ ɲininka maaba la, i tɛ ɲininka jamana la, i tɛ ɲininka laïcité la, i tɛ ɲininka pays laïque la. I bɛ ɲininka i ka kaburu kɔnɔ, Ala, diina, ciden sallallahu alaihi wasallam. Bon, fo i k'i jija i ni ninnu de ka jaabu ɲuman ka don kaburu kɔnɔ. Ni ninnu jaabu ɲuman ni n'a ma don kaburu kɔnɔ, segu ti kalama ye koyi, maaba ti kalama ye koyi, fakɔrɔ ti kalama ye koyi, kabila kuntigi ti kalama ye koyi, laïcité ti kalama o yɔrɔ la, démocratie ti kalama ye. La umma wala abba wala khala. Ba tɛ, fa tɛ, bɛnkɛ tɛ, teri tɛ. Ala ka ɲuman bɔ nin diɲɛ kɔnɔ, balimaw. Ala ka ɲuman bɔ a la, ka diinɛ tiɲɛ yira n na, k'Ala faamu a la, ka baara nɔgɔya n ye, ka ɲɛnamaya k'a k'Ala fɔ a tɔgɔ kan. Ala k'o ka ɲɛ. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Jazakallahu khair.